ko nterini ikakene bashitila koni ok ambi fo ika ni programme a lajeli ko nyuma koso ba donc ibe ka ni kala nunu be bla barala donc halibi mati kan deme nga jijeli soro ka tanye ka sagoke donc yani anga do anga bi barola amina ala deli anfa ala senuma ambi foki wale nyuma don iniche ika nyuma ya koso iniche bi don soro li koso to anofe ikandeme ana seka ni kalan soro o kalan ka ke kalan na fama ya nga nyana ma kono ayi deli Yesu Christ togola amina amina donc iniche alibi donc yani anga tanye amba fe kawla somi ka hakli jigi sabla na be ni programme la me na be demsenu ka baro la me tuma au ka donc ni programme adabra demsenu fitini ou de koson ni ay donc pour nga seka ala ka kuma famia o ka o fana bla barala anga dongo do nyana mayala donc halibi ala ka jijali dama mbado depuis que ayeni programme bla sena ay bara chamanke nani wakati nuna ambe ka kuma laidu koro kola donc ay kuma na jien da chogola an kuma na nu kola an kuma na fana an fa Ibrahima an kuma na Isha kola anga kalan labana fana kuma na Solomon kola mais ola kona janyana ngabi amena sigiko kakuma Yakuba kola donc Yakuba ya jonye muna ambena kuma Yakuba kola sabula amba donko ni kala nonu be andeme anga dongo do nyena mala pour ka ngana janya mba fe ikala menike yani ni kalambe banfana ikase ka donko anka ka kobeke ka la ka do makono donc yana ngo do konna amana donc fitini do soro ila benendo wili anga ni donc li da nyoron fe ala kawati makono ala kawagati makono ikana nogo ya nyini ala kawagati makono ala kawati makono ala kawati makono ikana nogo ya nyini ala kawati makono donc li na fa ba de bala sabula amba donc obi ambe watimina nogoya kadi anye kosobe ala kuma dumba foko nogoya nogoya akan mais anga janto nogoya la parce que fin mimbe soro nogoya la wati dola akololo ukabo donc jonde kera Yakuba yi mba donko Yakuba kera Ishaka min kera anfa Ibrahima denke donc anfa Ishaka ani amba Rebecca lu kera mogoye mugomunu furla nyogoma nga umena ina fo ufake Ibrahima umena umaden soro donc okun kera jorna koyo lu fanama sabla ala hela du tawye ko ka bena duba tawbe ku bena chaya ni dien ku bena chaya fambe mais utaka den soro uye sam mogan ke furula den taka soro o kera iba donc ni muso si hake de soro ma den soro be joro o hamina ko te bon donc dondola Ishaka fana ye ala deli akwan fa ala andeme anga den soro ala yu jabi unana ala ye ugarshike flanufla o flani folo uyo togo dako Ezayu flani flana uyo togo dako Yakuba donc sabula tumamina obe na jena okumbeka akorake semine donc okoro de kunye Yakuba ye koroflana min kumbala donc
an bɛ se k'o fɔ k'o ye janfanci ye donc olu fila nana diɲɛ na u kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ filani dɔ kun don nisɔndiya kun bɛ so kɔnɔ nka waati dɔ la mɛlɛkɛ dɔ nana bɔ yɛrɛ bɛɛ ka ye k'a fɔ an ɲɛna ko nin den fila na dɔgɔmani ona jidi ona bonya sɔrɔ ona fanga sɔrɔ ka tɛmɛ kɔrɔbalen kan donc nga fakɛ kun ta kalama parce que sabula a ma fɔ fakɛ ɲɛna donc u kɔrɔbayara waati dɔ sera donc u kun bɛ ɲɔgɔn kan yen nɔ nga don dɔ la jumɛn de kɛra ko u kɔrɔbalen tuma min na Uzayu kɛra donso ye c'est-à-dire min bɛ taa kungo kɔnɔ ka kungo kɔnɔ fɛnw minɛ k'u faga nga Yakuba ale kɛra mɔgɔ ye min bɛ a bamuso kɛrɛfɛ tuma bɛɛ donc ale de kun bɛ janto baganw na so kɔnɔ misiw sagaw la nafoloba de kun b'u bolo donc o sanfɛ jumɛn de kɛra don dɔ la Esayu bɔtɔla kungo kɔnɔ a ma foyi sɔrɔ donc a ma se ka fɛn ɲɛnama foyi faga a nalen fana kungoba de kun b'a la tuma min na dɔnna a nana sɔrɔ a balimakɛ donc a filani filanan min ye Yakuba ye o bɛ ka dumuni dɔ tobi ma da la ni Yakuba kun tɛ jaralaka ye sabula a kun bɛ ka sɛ dumuni dɔ de tobi donc a tun bɛ k'o tobi tuma min na cɛ Esayu donna kɔngɔbaw la cɛ a ko n balima i tɛ sɔn dɔɔnin na sabula kɔngɔba de bɛ ne na donc o fana ma foyi fɔ a ɲɛna a ko karisa pour que i ka nin sɔ in dun il faut que i ka falen ni fɛn dɔ ye dɛ o ko fɛn jumɛn ye a ko n b'a fɛ i ka kɔrɔya di yan Esayu ko kɔrɔya o kɔni ye manamanakan ye a ta dumuni di yan a ye dumuni d'a ma a y'o kɛ lɛw tuma min na tilala kɔnɔ fara a banna ale kɔni fɛ o y'a bannen ye nafa foyi tɛ kɔrɔya in na nka o wagati ninnu na ala n'a dubara ye o duba in a tɛ taa yɔrɔ si fana n'i ye fɛn dɔ fɔ o fɛn a bɛ waleya donc o sanfɛ o waleyara tuma min na u taara ɲɛ donc Esayu a labanna ka furu yen musow dɔ ma donc u fakɛ fana kun bɛ taa ɲɛ ka kɔrɔ a ye si hakɛ caman sɔrɔ tuma min na a y'o sɔrɔ a seginna donc don dɔ la sabula ale fana bɛ i n'a fɔ i b'a dɔn an bangebaaw u bɛ bange denw na mais waati dɔ la i b'a sɔrɔ u dusukun i b'a sɔrɔ kelen o kelen dusukun bɛ da den dɔ kan o tɛ k'u fila si tɛ o den kanu nka kanuya tɛ kelen ye donc nka bamuso kanuya o kɛra Yakuba kan sabula a b'a dɔn mɛlɛkɛ ye fɛn min fɔ a kɔ la n'a kun y'o fɔ fakɛ fana peut-être a kun bɛ na ni gɛlɛya ye dɔ ye o de kan ale fana ma foyi fɔ fakɛ ɲɛna fakɛ ni tɔɔra ka kɛ Esayu fɛ mais ale ɲɛ tɔɔra u kan donc don dɔ la fakɛ kun bɛ a ka baara la f'a ye donc a ko a seginna a kɔrɔya nana fo ka ɲɛ fiɲɛ donc a wulila o ye a denkɛ Esayu wele a ko a ma ko n denkɛ n b'a fɛ bi i ka wuli i ka boli ka taa kungo kɔnɔ ka fɛn ɲɛnama dɔ kan faga i ka na n'a ye ka kɛ naji ye mais Isaka kɔni ne dalen b'a la ko ale kɔni sogo kun ka d'a ye dɛ i n'a fɔ an kɔrɔnfɛla ka ninnu cɛ sogo ka d'an ye cogo min i n'a fɔ ale fana a bɔnsɔn bɛ bɔ yen nɔ dɛ donc jumɛn de kɛra tuma min na o bolila ka taa jaga bamuso kun bɛ kɛrɛfɛ a tilo kun b'a la ale fana ma foyi fɔ o bɔra directement ale fana bɔra ale bɔra a taara Yakuba wele parce que Yakuba bɛ so kɔnɔ dɔ in taara kungo kɔnɔ ka taa fɛn ɲini ale fana ko Yakuba ma Yakuba wuli n'an ye nɔ
i bole ka taa saga ba cɛma i ka na ni ba ɲɛnɛman fila ye i k'o faga i ka na n'a ye an k'o tobi k'o ta i bɛ t'o di fa ma pour que i fa ka duba i ye tuma min o kɛra directement Yakuba fana wulila a bolila a taara o kɛ a y'u faga a nana n'u ye tuma nana n'u ye bamuso fana y'o kɛ a y'a tobi i n'a fɔ fakɛ b'a fɛ cogoya min na a y'o balabala directement donc a miiri a hakili jiginna ko fakɛ in a ɲɛ fiɲɛnen de don a kɔni ɲɛ t'o la mais a bɛna maga o la a b'a dɔn ko n'a magar'o la fana a bɛ se k'a dɔn min ye Izayi ye ni min ye Yakuba ye o de senfɛ sabula Yakuba fana a fari bɛɛ de ye si ye a ma foyi fɔ a ɲɛna a farikolo si donc ale fana taara banin dɔ faga o y'o golo ta k'o kɛ si ye k'a don fɛngɛ na Yakuba fari bɛɛ la donc ka Izayi ka fini ɲɛnɛman dɔ ta k'o don a la parce que a b'o fana parfɛnkɛsan don tuma minnu nana a donna depuis ka donna kumana ko Izayi de don directement fakɛ sɔmina a ko nin ye Yakuba kan ye a ko n denkɛ i ma gɛrɛ a ma gɛrɛla tuma na magara la a ko nin ye Yakuba kan ye nka ne magara farikolo min na nin ye Izayi farikolo de ye donc o wagati bɛɛ a y'a ka nan kɛ lɛw ye k'o dun o diyara kosɛbɛ a dubara Yakuba ye tuma min na dubara Yakuba ye Yakuba a y'a fɔ Yakuba ye ko k'a bɛna kɛ mɔgɔba ye ka tɛmɛ a ka diɲɛmɔgɔw bɛɛ kan k'a bɛna kɛ nafolotigi ye k'a n'a ye mɔgɔ min danga a tigi bɛ danga n'a ye duba ta mɔgɔ min ye fana o tigi bɛ na duba sɔrɔ donc o de senfɛ an ɲɛ b'a la ko Yakuba kɛra duba tigi ye donc Yakuba bɔ yɔrɔ min na dɔrɔn Izayi fana nana tuma min Izayi nana n'a ka fɛn ye a taara tobi yan'a ka na di fakɛ ma fakɛ y'o ye tuma min na fakɛ dusu tiɲɛna mais a kun tɛ se ka foyi fɔ Izayi ɲɛna o la Izayi a y'a yɔrɔ bɛɛ kɛ kasi ye ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye ka yɔrɔ bɛɛ kɛ donc o ma diya a ye kosɛbɛ mais fakɛ k'a ma k'ale tɛ se ka foyi kɛ i denkɛ ale de sugandira donc sisan i b'i janto i b'i janya a la donc nka Izayi y'a bila dusukun na ko ni fakɛ sara dɔrɔn ale bɛ Yakuba faga nka tuma min na bamuso bɔra kalama a ma foyi fɔ ale fina wulila a ko ni ma cogoya ɲini nin na ne den bɛna sa donc ale fana taara fo a furukɛ ye ko Isaka ye ka ko bɛɛ kɛ pour que Yakuba ka bɔ o jamana kɔnɔ parce que ko Izayi muso ninnu olu ma k'u sago ye u kana to Yakuba fana kana taa muso ta o dugu kɔnɔ tuma min na Isaka y'o mɛn o kɔni a y'o kuma faamuya directement a ye duba ta Yakuba ye ko bilasira o Yakuba taara a bɛnkɛ fɛ yen min ye Rebeka balimakɛ min tɔgɔ ye Laban ye donc Charan donc u taara yen nɔ badabada donc an b'an jɔ yan nɔ an ka bi baro la an hakilila kɔni i ye faamuyali caman sɔrɔ hali bi Ala k'an dɛmɛ pour que an ka se ka nin kuma ninnu faamuya y'a ye ko Yakuba kɛra mɔgɔ ye a n'an bamuso bɛɛ u kɛra nkalontigɛlaw ye u ye nanbara fana kɛ mais jumɛn de bɛna kɛ olu mun kɛra nanbaratɔw ye Ala bɛna tɛmɛ olu de fɛ ka duba ta ka duba diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye o kɔrɔ Ala b'an kanu Ala bɛ se ka hali maa jugu ta k'a bila a ka baara la donc Ala bɛ bɛɛ de kanu an b'o de wele ko nɛɛma Ala ka nɛɛma kosɔn a bɛ se ka na ni ɲumanya caman ye hali k'an to an ka juguya la parce que anw filɛ nin anw adamadenw an presselen don an ɲɛ b'a la ko Yakuba sinon nin duba nin kɔni ni layidu taara depuis Abraham de ye Ala bɛna ɲɛnabɔ cogo min n'u kun ye Ala ka dɔnw makɔnɔ a kun tɛ kɛ nin bɛɛ ye nka du fait que u kɔrɔtɔla u ye nin alakorosi ninnu kɛ u n'a kɔlɔlɔ ye u ka ɲɛnamaya la hali bi Mati kan dɛmɛ
an ka se ka kɛ maa sabalilen maa muɲulen minnu bɛ ala ka dɔn ma kɔnɔ ala ka dɔn o de ɲɔgɔn tɛ mati ka duba an bɛɛ ye aw ni ci sisan an bɛna an ka bi kunfɛ kalan sɔrɔ o min bɛ Genèse kitabu la a sura 27 verset 22 Genèse sura 27 verset 22 o bɛ jumɛn de fɔ an ɲɛna Yakuba gɛrɛla a fa Isaka la o y'a mɔmɔ a ko Yakuba kan dɔn nga bolo ye Esayu bolo ye Yakuba gɛrɛla a fa Isaka la o y'a mɔmɔ a ko Yakuba kan don nga bolo ye Esayu bolo ye Genèse sura 27 a verset 22 Yakuba gɛrɛla a fa Isaka la o y'a mɔmɔ a ko Yakuba kan don nga bolo ye Esayu bolo ye Yakuba gɛrɛla a fa Isaka la o y'a mɔmɔ a ko Yakuba kan don nga bolo ye Esayu bolo ye i ni ce yan'an ka tila an ka ala deli an fa la senuma an bi fo k'i waleɲuman dɔn sabula i b'an kanu i ni ce o kanuya kosɔn i ni ce n'i ka ɲumanya e min b'an ŋaniya jugu yɛlɛma ka kɛ ɲumanw ye i ni ce fana sabula e dɔrɔn de bɛ se ka na ni yɛlɛma ye an dusukun na an dusukun gɛlɛyaw na k'a kɛ dusukun ɲumanw ye k'a kɛ dusukun ye minnu bi kanu an b'i fo k'i waleɲuman na sabula i b'an fɛ i b'an dɛmɛ i b'a to fana an k'i lamɛn